بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على القائل خذوا عني مناسككم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجبا ومبوفو نسلم كفورينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسرو أنغا جمكان حكم كنتالا نوي دين بارو مي جمكان كرن ناس كلينو شرف لا تفي جبرانيكا nabe wuli ka se karamo ma anika karamo bismillah wala saka baro kenni uye dine kuna funna ina fa obela jele ba kala matuna ni wati la bayin bela jele ankele ka jemu kan krenkrene no sigisenga meme kuma hijika kadaka ambe hiji labondila ambe hiji kalodila ni watina ninje muka nunu dabo kunye jume anyanyi alanyini ninzina ka kuma hijika akechuga yerela kiti ta fan flatenga akechuga yerela no e pratique yere wala sa emi hijidi emi ba fe ka hiji emi yere mi madil ka hiji ni e jemu kanu num bela jenen lame abi deme ika hiji barola ni tara maka ni tara madina bara ubi no waybulo bi wala sa ka baroke ni awi ankeleme ka ankaramo wani anga shirifke bismillah keneka no isa baba haidrai madugulente kenen kono madugulente jamana kono dine bara kan wa hiji baro yere fana madugulente sanwo be san chamambo abe da hiji deunka ina fo delege kata udeme ko hiji barola anale binaje ka boroke hiji kungami ngayana ngado anga baroko na manga shirike bismillah ka foy assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambe la ni kala bela jelenfo naam shirif bo mananga na chuado sino ele kan anga bismillah no ane ka dunaya no an bedu baro konnala anga nyinga folo ye yana ngado anga baro bakuba re konnala da kunya flashir ke hiji yere muye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي كان أمبي على فوق على ولي مندو كفوليسي أن لم باب بلا جلم ني فلل باب بلا جلم جين فام بلا جلم في نغالي مي كنا نو دي هجي ريمي هجي فين لا كودونندي islamia jo senduru dola kelendo ni ala kira ko islamia jora senduru ka kelmatu shahada ani seli ni sun jaga hiji jo senduri ndoy mi wajibi alendo islameka ni mi asesoro ikanyena maere kono shenkele avec jamana min kono o Arabie Saoudite ngabike Makka ali kono na fumago mashairul harami wali ya damado de do yoro damado la ni ala ya nyini ni ala ya reba fo walillahi ala nas hijjul bait liman istata ilayhi sabila ala hiji wajibi ya no ya ka boy ko suni o a hijili ko wajibi ya mogoka mogo mini o ya sira soro nafa sira fana o ba wore nafa wala na ente oka karamo temena nya fana mino nya foli ke oka hiji koni ni ya siro ka sira soro kata ke makanja manaka wali ani bibuli ko hiji nokoro labato dito mo nyuma temeno na ani kira fana yake ni ibraka safo uzu anni manasikakum akile ka waliya beke ka ba ko waya ka dine menena mbora ka min ka fon mako hiji ala kambe sawama amin ya rabbal alamin nim famu yalen ko fe anga jamu kan temenewna anda sira kam ni mali hiji dum be baradam ne chugumna madina sigi nam bora madina kan kuna makan ka ame mun ke sirala nan sira makan ame bara folo jumunke no ye tawafu mi meke tawafu fana banen ko fe ame wati do be ka ambolo tawafu bana ame haramu finu bla asinka ngala da la finundo ka wati do makono fukata yo mutami ka wati do makono o wati makono imbela minka ke o konala ani ankaramo dasira uluma kateme bi ame fe ene ka barak baroke me o wati nun temene ko fe mina sigi mimeke fukata se hiji baratoma ulu baratowe ka tukuri okay aw hala kambe sawama hiji janjo dode
nga ɲɛbila ko caman bɛ ala i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Mali hijidenw yɛrɛ tacogo la a ka ca la o bɛ fɔlɔ Madina sigi la o ye ziyara ye o n'a kiti n'a kɛcogoyaw an karamɔgɔw tɛmɛna an ɲɛ minnu kumana o kan n'o banna sisan o bɛ sɔrɔ ka kunda Makan kan o bɛ umra de kɛ o bɛ daminɛ miqatu la Zulhulefa fo ka taa se Maka n'u y'o baaraw kɛ ka ban o bɛ sigi de ka hiji don de makɔnɔ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ni i ka programme permettre don min na i ye don min sɔrɔ i b'o kɛ mais hiji mɔgɔ t'o kɛ mɔgɔ kɔ ale ye don lakodɔnnen de ye min baara bɛ daminɛ kalo yɛrɛ tɔgɔ dara la arabukan na ko Zulhijja n'o ye hiji kalo ye an yɛrɛ fana b'a wele ko hiji kalo minnu tɛ taa hiji la olu b'a ko seliba kalo nka hiji kalo de don seliba bɛ a kɔnɔna na ale baaraw bɛ daminɛ seliba kalo tile 8nan n'a fɔ o ma ko yawmu tarwiya ka taa se seliba tile tɛmɛnen yɛrɛ n'o ye seliba yɛrɛ don ye o tile 3 o kɔrɔ a baara bɛɛ bɛ bɛn séjour yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn tile 8 ɲɔgɔnna de ma hiji kɛcogoyaw dɔnnen don kitabuw bɛ a sɛbɛnna mais kitabu sɛbɛnninw sɛbɛnna ka bɛn ni o don lahala de mais n'i bɛ hiji ɲɛfɔli kɛ bi ɲɛfɔcogo kura de bɛ a la sabu lahalaya kuraw de bɛ yen nɔ kɛnɛ kuraw de bɛ yen nɔ dugu yɛrɛ jɔcogow la ani baaraw t'o la ani hiji yɛrɛ organisation na parce que Saudiya ka fɛngɛ de bɛ olu yɛrɛ bolo hiji ko kan n'o ye ministère ye yɔrɔ o kɔni tun tɛ kira tile la ministère de bolo dalen don mɔgɔw de fana bolo bɔlen don bureau de fana bolo bɔlen don hiji lahalaya bɛɛ lajɛlen na o ye a bɛ taa kɛ dugu min fana na wa jamana bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ la groupe de bɛ yen nɔ an yɛrɛ fɛ jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔ maison de haji de bɛ yen hiji kow bɛɛ latɛmɛnen don o fɛ o fana bɛ ministère de kɔnɔna na agence de fana bɛ a ka ca la n'i ma taa gouvernement fɛ i bɛ taa privé fɛ o la i bɛ tɛmɛ sira caman de fɛ o bɛɛ y'a lahalaya kuraw de sinon si sɛbɛnnen tɛ kira d'a ma t'o la mais diɲɛlatigɛ yɛrɛ de gulonna o la a tɛ ɲɛ ni o tɛ o la ni mɔgɔ min y'o faamu dɔrɔn i bɛ se ka hiji voyage faamu parce que mɔgɔw bɛ sɛgɛn kosɛbɛ a la kitabu dɔ bɛ kɛ dɔ bolo Imam Maliki ma nin fɔ o mais nin yɔrɔ in fɔlen bɛ tan dɔn hali yɔrɔw tɔgɔ yɛrɛ changelen don jango a lahalaya wɛrɛ o la ni seliba kalo tile 8 de hiji baaraw bɛ daminɛ ka caya seliba kalo tile 8 mais lahala kura mun bɛ yen nɔ depuis tile 7 mɔgɔw bɛ déplacement daminɛ ka bɔ Makan k'u kunda Mena kan sabu baara in sigi dɔ bɛ taa kɛ Mena seliba kalo tile 7nan de sisan organisation dɔ de bɛ yen nɔ agence yɛrɛ bolo o ni Makan jamana yɛrɛ cɛ n'o de ye ka se ka hijidenw déplacer ka bɔ Makan ka taa Mena organisation de bɛ a wari fana bɛ sara agencew fɛ ani jamanaw fɛ Saudiya ye olu de bɛ kariw bila agencew ka bolo kan kari hakɛ mana bila jamana ka bolo kan jamana bɛ a ta bɔ a la agence privée minnu fana bɛ yen nɔ ka hakɛ dɔ bila olu bolo kan organisation de bɛ agencew fana ni ɲɔgɔn cɛ a tirage de bɛ kɛ u b'a fɔ ma ko an-naqlu at-taraddudi n'o ye transport rotatif o la agencew bɛ taa ɲɔgɔn ye kɛ ka tirage de kɛ tirage mana bɔ ni numéro min ye e ka hijidenw ka taali bɛ daminɛ o la o kɔrɔ ni agence ye 10 sisan ni bolo donna ne bɔra ni numéro 5 de o kɔrɔ e ka agence hijidenw bɛ taa tako 5nan de la c'est à dire fɔlɔ mana ta ka ban pewu filanan bɛ tugu la sabanan bɛ tugu la o la n'i ka waati sera sisan aw bɛna taa sisan sini de baaraw bɛ daminɛ mais a bɛ bɔ yan tile kelen ka kɔn a ɲɛ walima heure damadɔ ka kɔn a ɲɛ parce que taali min daminɛ depuis fitiri fo ka taa dugu jɛ fo sɔgɔmada fɛ 9h b'a sɔrɔ la dɔw bɛ ka taa n'an sera Mina baara minnu kan ka kɛ Mina ani ka taa ɲɛfɛ n'Ala sɔnna ma bon ni a taara o n'a labɛnna o la sisan ka hiji ŋaniya bɛ siri yen nɔ parce que a ye min kɛ o ye mura de a ye fini bila a bɛna fini kura de ta koli bɛ kɛ ka namu fini ta o bɛ kɛ Mina ye o bɛ kɛ Maka o bɛ kɛ Zena hiji na o namu bɛ ta o tɛ taa ta ni mina a tɛ taa Zulhulefa o bɛ ta i ka hôtel yɛrɛ de kɔnɔ a bɛ fɔ a ɲɛna ko bɛɛ k'i ko janaba ko la k'a ka namu ta labɛn min kan ka kɛ n'o ye sɔnnitigɛw ni fɛnw i b'o bɛɛ kɛ ka ba ka namu ta ka ŋaniya siri i ka hôtel yɛrɛ de la k'a fɔ ne bɛna n ka hiji kɛ n bɛna hiji de bolo da a bɛ sɔrɔ ka kunda ka taa Mena o la n'a sera Mena dɔw bɛ don kabini sufɛla fɛ dɔw bɛ taa don tile 8nan yɛrɛ tilefɛla de tile de fɛ a bɛ tile fo ka taa se sufɛla o kɔrɔ tile 8nan yɛrɛ journée bɛɛ bɛ kɛ Mena kɔnɔna na n'i donna waati o waati kɔni i bɛ journée hakɛ dɔ passer Mena
ni o kɛra kuma ni fitiri sera tuguni toujours transport de bɛ yen nɔ mɔgɔ tɛ taa u yɛrɛ ye a bɛ to n'a ka turu sera a bɛ sira ta a bɛ taa o la a bɛ sɔrɔ ka ni turu sera o ma sisan a bɛ sɔrɔ ka arafa sigi de bɛna daminɛ parce que tile 7 8 de ye yomu taruya ye a bɛ taa Mina n'a y'o tile kelen bɛɛ kɛ mais tile kelen bɛɛ bɛ kɛ bateau de la a bɛ kɛ bateau de la depuis yen fana n'a ye seliw kɛ a bɛ labɛnkaw fɔw kɛ wajuliw bɛ kɛ a bɛ zikiriw kɛ maintenant sigi yɛrɛ alakira yɛrɛ min fɔ a y'a mu aklin wa shurbin wa zikri c'est-à-dire dumuni ni sun tɛ kɛ a yɔrɔ la a tɛ sun a bɛ dumuni kɔni kɛ a bɛ jiw min mais a bɛ ala kofɔ de cɛ hali nafila seliw yɛrɛ tɛ a la hasiba hali suna ka sira fɛ nafila si tɛ yen nɔ i b'i kɔni zikiri dɔrɔn ani ala bato sun t'a la nafila seli t'a la mais a bɛ kɛ kɔni ka i sigi ka yɛrɛ ɲɛsin ala ma ka waati dɔ kɛ ka ala bato o la ni o dusajɛ ye tile 9 de a bɛ bɔ Mina sisan ka kunda Arafat kan Arafa yɔrɔ dɔ de ye kɛnɛba dɔ de don ni kulu dɔ b'a yɔrɔ la u b'a fɔ ma ko Jabalu Rahama ale sababu ka ca nka hijidenw kɔni bɛ taa seliba kalo tile 9 bɛɛ kɛ yen nɔ a fɔ o de ma ko Arafa a kɔni kɛra cogo o cogo la i ka tile heure dɔ kɛ i ka don yen ka kɔn tile binni cɛ n y'a fɔ mɔgɔw dɔw bɛ taa depuis su fɛ kari bɛ si k'aw ta fo ka taa se duguda mais hali midi b'a sɔrɔ dɔw ma se yen nɔ mais hali ni seli fana y'a sɔrɔ i ma se yen nɔ tile kɔni kana bin ka sɔrɔ i ma don Arafa zone dɔ de fɔlen don o zone in de ye Arafa ye wala i mana o kɛnɛ fɛn o fɛn sɔrɔ o ye Arafa ye ala kira yɛrɛ ko wakaftu hahuna wala Arafati kullaha mawqifun kira yɛrɛ jɔra yɔrɔ dɔ de la ka tile a b'a ka ɲɔgɔmɛ sanfɛ ka wajuli kɛ ayiwa fo ka na seli fana se a ye seli fana tɛmɛ dɔɔni ka joga jigi ka seli fana seli ani ka lansara seli a bɛ kɛ jamu a bɛ kɛ kasuru fana na o kɔrɔ jogo 2 seli fana jogo 2 lansara jogo 2 mais a bɛɛ bɛ seli ɲɔgɔn fɛ voilà Arafa bɛ kɛ ten n'a banna o la sinon a bɛ continuer tuguni dɔw ye fo ka taa se tile bin wagati ma ni tile bin wagati sera a bɛ sɔrɔ ka jɔ ka ɲɛsin kibla ma n'o de ye alikaba bɛ fan fɛ o de ye kibla ye comme mɔgɔ b'a faamu ni kɔrɔn ye parce que kuma dɔ la kɔrɔn tɛ parce que kɔrɔn ye an bolo tile bɛ bɔ anw ni kɔrɔn de cɛ alikaba bɛ wala kɔrɔn de don mais tile bɔ waati tile bɔ yɔrɔ tɛ wala o la kɔrɔn ni alikaba bɛ an ni faamu cɛ o la an bɛ jɔ ka ɲɛsin alikaba ta fan ma bɛɛ bɛ jɔ ka duwawu de kɛ parce que o ye duwawu jaabi wagatiw de a bɛ duwawu kɛ kalanw bɛ kɛ ni min bɛ se ka kɛ kelen na o don agences bɛ organisation bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sin duwawu kitabuw fana bɛ yen nɔ duwawu caman bɛ o kɔnɔna na a bɛ se ka heure 1 ɲɔgɔnna kɛ dɔw bɛ heure 2 yɛrɛ ɲɔgɔnna kɛ a bɛ duwawu kɛ fo ka taa se tile binni ma ni tile binna kuma min na awa o ye Arafa kɔni bannen ala kira yɛrɛ ko alhajju Arafa ni mɔgɔ min y'ale sɔrɔ i ye hiji sɔrɔ nka ne ale yɛrɛ tile yɛrɛ bɛɛ fɔri kɔni kɔ awa e kɔni e ma bɛn ni hiji ye o de kama setigi dɔw yɛrɛ bɛ wuli ka taa bɛn ni o don yɛrɛ dɔrɔn de parce que hiji yɛrɛ baara bɛ daminɛ o don de wala ni tile binna tuma min na a bɛ sɔrɔ ka bɔ Arafat parce que kuranɛ wa iza afattum minal Arafat o kuma na ni Arafa banna sisan a bɛ jigin ka sɔrɔ k'aw kunda Muzdalifa kan mais Arafa yɛrɛ yɔrɔ ye ale tɛ haram fɛ fɔ zone min bɛ na fɔ ma ko al-hillu wal haram Arafa tɛ haram fɛ hillu ni haramu danfara ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ yen wadi kɔfɔlon dɔ de bɛ yen nɔ o de bɛ a tigɛ ka bɔ haram na mais hijiden bɛɛ de bɛ don ale kɔnɔna na ni bɛ yen nɔ hali mɔgɔ minnu mana bana parce que ni bɛ Madina ni bana i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ni bɛ Maka ni bana i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la mais ni hijidenw taara mɛnna ni min banana ka a to Maka yen ni Arafa don sera u bɛ ambulance ta ka bɛɛ ta ka taa n'u ye ka t'u bila yɔrɔ dɔ la sɔrɔ min bɛ taa kɛ mɔgɔ la ni min bɛ opérer i ye hijiden i bɛ taa opérer Arafa kɛnɛ kan parce que fo i ka bɛn ni ale de ye heure 1 ɲɔgɔnna dɔnnibaga dɔ y'o fɔ heure 1 ɲɔgɔnna n'o kɔni sɔrɔla ka kɔn tile bin ɲɛ a fɔ ma k'a fɔ e bɛnna Arafa ma ale fana foyi t'a la ni ala wele tɛ ni ala bato tɛ ala yɛrɛ bɛ taa mɛlɛkɛw de kunnada ni jɔnɲumanw ye aw ko u tɛna dɔwɛrɛ kɛ tiɲɛni kɔ o tuma a y'u filɛ dɛ setigiw ni karamɔgɔw ni bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan ni kɛnɛ kelen kan faama ti dɔn i don fini na a ti dɔn i ka garadi la voilà ni Arafa sigi banna a bɛ sɔrɔ ka jigin ka na Muzdalifa ni Arafa cɛ a bɛ taa kilo 8 ɲɔgɔnna na o cogo kelen fana bi kɛcogoya la a t'aw yɛrɛ bolo voilà a bɛ mɔgɔ dɔ de bɛ aw ɲɛ minnu ni olu fana ka baara de don
olu de bɛ taa n'a ye a b'olu de ka mara kɔnɔ u t'u dogo aw la u bɛ baara bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna o la min kan ka kɛ ka olu lamɛn ni waati sera a fɔra ni fitiri sera dɔrɔn kira ka fɔli la ani fikotigiw ka fɔli la ni tile binna dɔrɔn a bɛ jigin mais o tɛ se ka kɛ parce que organisation de bɛ yen nɔ ni tile binna ka ban fɔ ko arafa kɔni jiginna ka ban wala o kɔni a bɛɛ b'a ka mɔgɔw wele a arafa banna an ye dugawu k'aw ye mɔgɔw yɛrɛ b'aw wele a bɛ ɲɔgɔn embrasser k'a fɔ a ye hiji kɛ parce que arafa banna ka ban mais a bɛ sigi sisan ne k'aw ka tour makɔnɔ ni tour sera aw ma tuma min na a bɛ taa dɔw bɛ yen minuit bɛ an sɔrɔ yen tuma dɔ la une heure bɛ se k'aw sɔrɔ yen nɔ 22h 23h o b'a sɔrɔ yen ni tour sera aw ma a bɛ bɔ arafa sisan ka taa Muzdalifa k'a sɔrɔ la an ma fitiri seli an ma safo seli a bɛ taa yɔrɔ min na a fɔ ma ko Mashal Haram n'o ye Muzdalifa ye ale fana bɛ kɛrɛfɛ misiri dɔ b'a la Masjidu Namra a bɛ sɔrɔ ka taa Muzdalifa n'a taara Muzdalifa ye yen de n'a sera yen a b'a ka fitiri ni safo seli wala jamu takhir dɔ in bɛ kɛ jamu takdim ale bɛ kɛ jamu takhir n'a ye fitiri ni safo seli tuma min na o mana kɛ heure o heure ka kɔrɔ min fana sɛbɛnnen don ko almabitu bi Muzdalifa wala ko a bɛ si Muzdalifa nka a ma nɔgɔ bi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que hijiden jama min bɛ ko arafa o tɛ se ka ko Muzdalifa kɛnɛ ma bon Saudiya jamana yɛrɛ y'a laɲini même n'ale salona sini ɲinan fana o y'a laɲini mais dernière minute la u yɛrɛ bɛ décision bɔ k'a fɔ a tɛ se ka kɛ parce que n'i ko hijiden bɛɛ ka si Muzdalifa a tiɲɛni bɛ bonya ni a nafa ye wala ala dun ka diinɛ ye nɔgɔya siraw de wala n'a kɔni sera heure fɛn o fɛn a b'a ka seliw kɛ a b'a ka dumuniw kɛ a bɛ sɔrɔ k'a ka sitanɛ bon bɛlɛ bɛ tɔmɔ Muzdalifa kɛnɛ de kan bɛlɛ bɛ tɔmɔ bon bɛlɛ min bɛ tɔmɔ an bɛ min bɔ ka caya parce que sira fila de bɛ tahajulu bɛ takhuru bɛ ni mɔgɔ min bɛ tahajulu kɛ o bɛ bɛlɛ 49 de ta mais n'i bɛ takhuru kɛ k'a bɛɛ kɛ i bɛ bɛlɛ 70 ta bɛlɛ bɛ tɔmɔ yen de n'o ye sitanɛ bon bɛlɛ ye misaliya de sitanɛ bon fana ye parce que dɔw yɛrɛ bɛ taa gabakurun dɔ ta o ka bon kosɛbɛ gabakurunin jate dɔɔnin a tɛ tɛmɛ bolonunguni hakɛ ninnu kan bɛlɛw yɛrɛ bɛ yen nɔ i b'o tɔmɔ k'a kɛ bidɔn kɔnɔ walima mana dɔ kɔnɔ bɛlɛ 70 ɲɔgɔn na i b'o de ta mais min bɛ bɔ an ka taabolo caman na o ye tahajulu ye bɛlɛ 49 mais i bɛ se ka bɛlɛ kɔni caya n'a ye nka bɛlɛ tɔmɔ yɔrɔ yɛrɛ min fɔra o ye Muzdalifa de n'a y'a tɔmɔ Muzdalifa a bɛ sɔrɔ ka bɔ yen ni minnu sera ka sili sɔrɔ awa a bɛ se ka si sɔgɔmada fɛ a bɛ bɔ yen mais sisan sili yɛrɛ n'i y'o kɛ a bɛ taa i ka programme wɛrɛ bila retard la tuguni parce que o de b'a to sitanɛ bɔyɔrɔ bɛ taa sɔrɔ tile kɔrɔtara kosɛbɛ o ye ni mɔgɔ min ye dugujɛ kɔnɔ o la n'i ka bɛlɛ tɔmɔ 2h 4h 5h i bɛ bɔ i b'i kunna mɛnna kan n'a taara mɛnna sisan o tuma na a bɛ taa ka tantu kɔrɔla la k'aw labɛn sisan ka sɔrɔ ka jamarati ni ka ale de magɛ o de sitanɛ bɔyɔrɔ ye voilà o bɛ bɛn seliba don de ma sisan n'aw sera Muzdalifa o bɛ bɛn seli parce que tile 9 tile a y'o ba yen nɔ n'a sera dugu bɛ taa jɛ de a bɛ bɛn tile 10 de ma minnu tɛ yi la u b'a fɔ o ma ko seliba don seliba don sisan sitanɛ bon min daminɛ o de la mais sitanɛ ye sitanɛ jɔyɔrɔ taamasiyɛn yɔrɔ 3 de bɛ yen nɔ a jamaratul al-sugra wal wusta wal kubra n'o de b'a fɔ ko sitanɛ fitinin mangani ani sitanɛ ba mais seliba don na sitanɛ kelen de bɛ bɔ o ye sitanɛ ba ye i bɛ bɛlɛ 7 de ta i ka bɛlɛ caman ba in na bɛlɛ 7 i b'o de ta ne ye bɛlɛ 7 ta sisan i bɛ sɔrɔ k'i kunda sitanɛ bɔyɔrɔ kan a siraw fana bɛ yen nɔ bi organisation fana b'a la mɔgɔ tɛ bɔ a yɛrɛ ye agence bɛɛ ka heure de bɛ yen jamana bɛɛ ka heure de bɛ yen autorisation sɔrɔla u yɛrɛ bɛ mɔgɔ bila aw ɲɛ o tigi bɛ taa n'aw ye ka fara a yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ kan n'aw sera an bɛna don sitanɛ bɔyɔrɔ soba de kɔnɔ u b'a fɔ o ma ko jamara bi a jɔlen bɛ ka kɛ étage ba de étage min ni dugumana bɛ a la u b'a fɔ o ma ko a dawrul ardi dawrul awal dawrul isnen dawrul salasa dawrul arba fo étagère 4 dɔrɔn dɔ bɛ don duguma dɔ bɛ don sanfɛ yɔrɔ man di nɔgɔya ma walasa mɔgɔ kana se ka ɲɔgɔn digi n'aw donna sisan i bɛ don da min fɛ parce que a sira fana organiselen don sens interdit de b'a la o kɔrɔ diyagoya taasira de bɛ yen mɔgɔ tɛ segin o fɛ o la o bɛ don voie min fɛ i bɛna sɔrɔ o bɛ taa se taamasiyɛn fɔlɔ ma i numan fɛ u b'a fɔ o ma ko sitanɛ fɔlɔ a don yɛrɛ la i b'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ barrière da o la i yɛrɛ b'a dɔn bonni tɛ kɛ yen nɔ i bɛ tɛmɛ o la i bɛna se filanan ma o ye sitanɛ filanan ye i bɛ tɛmɛ o la sabanan i bɛ t'o de bon i bɛ bɛlɛ de ta bɛlɛ kelen bisimilahi alahu akibar i bɛ bɛlɛ kero kogo ba de don sitanɛ yɛrɛ tɛ wa dɛsɛ wɛrɛ tɛ kogo dɔ de jɔlen bɛ i bɛ bɛlɛ nin ta i b'a kero
ka fara kogo nin kun a bɛ bin dingɛ kɔnɔna na bisimilahi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bɛlɛ 7 ni bɛlɛ 7 in bɔnna ka ban pewu o kɔnɔ o kɔrɔ k'i y'o kɛ ale kɔfɛ de i bɛ se k'i kun gana wa sira fila don mɔgɔ minnu ka kɛnɛ sisan denmisɛnninya b'u la u bɛ se ka tagama kɛ ou bien u bɛ se ka taa o fɛn kɛ olu mana bɛlɛ nin bon u b'u kunkolo gana u bɛ continuer k'u kunda magan kan ka t'u ka tawafu kɛ mais mɔgɔkɔrɔbaw ni musow ni minnu se ka taama kɛ olu ka bɛlɛ n'u yɛrɛ taara bon dɔw bɛ t'u ka bɛlɛ bon ka segin mais ni tɛ se ka taa fana bɛlɛ bon na niyaba fana bɛ bɛn a la ka mɔgɔ dɔ bila u ka t'i ka bɛlɛ bon ka mɔgɔ dɔ bila a kɛra y'a sara don a kɛra den no a karisa n ka bɛlɛ minɛ ne tɛ se ka tagama ka taa parce que bɛlɛ bɔyɔrɔ ni maliyɛnw ka jigiyɔrɔ fana cɛ a bɛ 4 kilos bɔ o la ni e yɛrɛ taara i b'a bɔ i bɛ segin walima i bɛ mɔgɔ sara o bɛ taa bɔ i tɔgɔ la ayiwa a bɛ na f'i ɲɛna ko a ka bɛlɛ bonna n'a ka bɛlɛ bonna aw minnu bɛ tanti kɔrɔ aw b'a kun gana aw bɛ namu bila yen nɔ mais denmisɛnnin minnu taara sa minnu bɛ se ka tagama nin kɛ n'olu ka bɛlɛ bɔ olu b'u kunda fo magan kan ka bɔ bɛlɛ bɔyɔrɔ ka taa magan fana senna sira fɛ kilo 9 sira dɔ fɛ kilo sira dɔ bɛ yen nɔ kilo 14 sira dɔ bɛ o yɛrɛ ka jan ni kilo yɛrɛ 20 fana tuguni e bɛ sɔrɔ ka taa magan bɛlɛ bonna kunkolo dira walima ni ma kunkolo di ni kɔni bɛlɛ bon ka ban o kɔrɔ helu da dagare sisan k'a fɔ fɛn dɔw bɛ minnu haramuyalen don i kan ni bɛlɛ bon dɔrɔn i bɛ se ka dɔɔnin tigɛ kunsigi yɛrɛ la hali ni ma se ka gana fɔlɔ ka se ka kurusi don walima ka se ka fɛn wɛrɛ fɛn fermé ninnu don minnu balilen don ni bɛ namu kɔnɔna bɛlɛ mana bon dɔrɔn kunsigi dɔ tigɛra o dagare i bɛ sɔrɔ ka taa magan don nin bɛɛ ye don fɔlɔ de ye sisan n'i taara magan sisan i bɛ taa alikaba la i bɛ taa tawafu de kɛ o b'a fɔ nin ma ko tawaful ifada o ye hiji yɛrɛ tawafu ye hijidenw bɛ tawafu dɔ kɛ o b'a fɔ ma tawaful qudum o ye walima tawafu umra o bɛ yen mais ni tawaful ifada ye ale de wajibiyalen don a ka kɛ a kɛra sera ka kɛ a don na n y'a fɔ minnu taara olu b'a kɛ a don na mais minnu ma se ka taa olu b'a kɔnɔna n'u taara magan don min na tile 3 kɔfɛ u bɛ t'u ka tawaful ifada kɛ bon a fɛn o fɛn minnu taara ani minnu bɛ ka kɔ kɔnɔ ni fɛn o fɛn taara i bɛ tile haram de la sisan i bɛ na don tawaful ifada fana ye seli hiji rukunu dɔ de o y'a jɔsen dɔ de arafa y'a damanta ye tawafu fana y'a damanta ye c'est sira arafa ko la i bɛ taa alikaba la i bɛ don n'i donna sisan i bɛna tawafu de daminɛ sisan komi o b'a sɔrɔ la i dala ka tawafu kɛ i b'a ɲɛ dɔn tawafu bɛ taa daminɛ hajarul aswadi de la ka alikaba bila i numanya fan fɛ n'i sera hajarul aswadi la kaba finma ye tamasiyɛn caman bɛ a la polisiw jɔlen b'a la ka i b'a farafinma yɛrɛ ye jurunin finikolon dɔ sirilen don a la i b'a ye tamasiyɛn caman fana bɛ lumière dɔ fana bɛ yen nɔ ka jɔ a la n'o ye ampoule verte ye i b'a daminɛ tawafu la i numan fɛ bisimilahi Allahu akbar ka embrasser o tawafu de mana kɛ sisan o ye hiji baara o ye a nɔgɔlen n'i ye tawafu kɛ ka ban o tuma na i bɛ na makamu Ibrahima bɛ yen nɔ i bɛ arakan 2 seli o kɔfɛ tawafu ye 7 i y'a daminɛ yɔrɔ min na n'i sera yen nɔ o ye 1 n'o banna sisan i bɛ taa makamu Ibrahima la k'o bila ni alikaba cɛ ka seli a kɔfɛ jɔko 2 o ye sunna de komi o babuw bɛ yen nɔ n'i bɔr'o la sisan i bɛ zamzam min i bɛ sɔrɔ k'i bɔ la ka taa tagama de la sisan n'a fɔ ma ko a sayo masiya de bɛ yen sisan safa ni marwa i bɛ sɔrɔ ka t'o tagama i bɛ taa daminɛ safa ni marwa ye kulu 2 de safa bɛ i kini fɛ n'i jɔ k'i ɲɛsin tile bɔyɔrɔ ma safa bɛ kini fɛ marwa bɛ i numan fɛ kulu 2 do ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma Sherif ni ala sɔnna ma jamukan nataw la an da bɛna se olu fana ma safa ni marwa kan ka se fo ka taa se hiji baara tɔ kuncɛli ma i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min baro in sigilen don ɲɔgɔn kan an ka waati n'a cogoya kama i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi baro in kuncɛ o kan awɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hiji ninnu ala k'a minɛ nin baara ninnu fɛn o bɛ kɛ a diya ye denmisɛnnin ye a diya ye kɛnɛya de ni welela fana i bɛ taa jaabi ni ala ka jɛ nka bɛɛ wele don ni bɛɛ ka jaabi don tɛ kelen an bɛ ala de deli ala ka n'an silamɛ si to a kunfan na baara min don sɛgɛn b'a la farikolo fan fɛ sɛgɛn b'a la ni fan fɛ nafolo fana bɛ taa la kosɛbɛ mɔgɔ min mana o kɛ an bɛ ala deli ala ka n'a o cɛ minnu m'a sɔrɔ ala ka n'o to a kunfan na o ka ŋaniya fana kama ala k'a dafalen baraji d'o ma ka hiji kɛ silamɛ bɛɛ ma hɛrɛ ye ka nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. An bɛ an karamɔgɔ a Sherif Isa Baba Hayidara fo ka waleɲuman dɔn kuma ninnu hala fɔcogo i b'a dɔn ko a dɔnbaga bɛ k'a fɔ parce que a yɛrɛ y'a caman kɛ a taamana a ye a baaraw caman kɛ an b'a dɔn fana an jigi b'a kan k'a fɔ ko an filɛbagaw fana ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ an bɛ segin k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ fɛn fɛn ni wele selen don u ma hiji la ɲina
an bɛ Alahu taala deli Ala ka kɛnɛya di, Ala ka a musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, ka taa hiji in kɛ nɔgɔya la, ka segin ka kɛ nɔgɔya, ka segin ka na hiji minɛlen, hiji min ni Alakira sallallahu alaihi wasallam ko sara foyi t'a la ni aljana tɛ. An bɛ Alahu taala deli Ala ka hiji kɛ o ye. K'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu ye jɛmukan in kanu, diinɛ baro ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw yira an ni aw la. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.